na ndi waraya bijabi inna ibosirayado Allah desane bijabi na ani jali so warabe inna bijabi inna ani ronya kuma bina jisiranyado kay bijabi na ani jali so warabe inna jisiranyado seiba bija Iba mama dia ya fane madum zenia bija ya fa Allah bija fili manju hunta segi ko de oye shubade seiba mama dia afuni shira mansa naga dia chenni bebe Allah mama di fade nyi madi bonyo we hakera todi maraka muso chenni dawla chigiwa Allah ala joma sile kate die jina wamo bija jina wamo mama ndi fare madi bonyo ko yake bala da fo dugure musoni na fanya na riya wuro ya konnen flanya goro kaumbe fakele ni imbakalanye somatige ka bobiena de bita timile ngo ashi family kata faradiga ga fanunga ambe fakele ni bakalanye bijaye na koromuso de kon wallahi dija seiba mamaruri ya fane masa masare ya fa Allah kala masade kala masare ni tola kala yorala itoli bafuru yorala mama de ifade madi bonyo ko ala ni edega le makalu abi yakli jonna dirisabila nana izerbo Allah abi yakli de jonna dirisa nana izerbo nana izerbo Allah hey abeka nana ni ka ya fana ma izerbo bala de ni do la burukina kundare la ni ko zeribo abi fama ko turamaga murobi bana turamaga ba banya do iga fo dirisa nana nyana ko nga zeribo Allah bija michin na ma funen ken yalla bija michin na ma de mission yalla kaka ya fara ma filiya filimanjo gonte segin ko e subade yare nana ya fane ma de mission yalla bija idukure I love you say wa bija idukure aja kante de ni motendaza Allah ni nasile live na ha abesola ngo bosu munne ado kalo kile ko nana ako fatuma da de ni dogili de ka polimigito dogili de ka era ki soma wo yesa bi janne te danga de ni ekle nyede billahi talay inna nyina nambala altin tonko bala de na ma ko ni makia ngonna mo ako mamma fare ijire ka fare akinyina nandala ite to gindala ne bi ermi na ko fadonga yelna ala ya manju wa nyese on ni minitiche Allah ay tureke ne ma kia kone ala fe mandine bengo fe marine ni kanunte ni yedija fasariya bay siri ba mamaru dija kadim fana yede biya ya fa te ba mamaru de ni ya fa mamaru de ni ya fa aja kante de ni ya fa di ma di miseni yala billahi kumatini dala aya kelengene ni waraya ye dukure musabina atisranyado tijabina alani josa warina atisranyado tijari siranyado tija neta mafe non je suis très nampigi de da chiffre Urbachitina. wallahi toros te grand sœur Ne badu ko fentala. foi ti bana ka Bangladesh la Ni masawali ami bore. arrête On est ensemble wallahi ne ya farima urukia. Wallahi. abana Ne ya fara foite on est ensemble. Si ay beni keladi ko. chani Ne rebe beni keladi ko wa. Adne urukia ke tanto ni artiste dono na ko artiste beta keta. wallahi Parce que on le fakile mbakile. Tu vois, ni artiste kele me fini ko na beni fini ko ko. yado
Ili man jugu ko do fili ko wele ka jugu. Tiɲɛ don. Kɔrɔkɛ ko mais alhamdulillah yɛrɛ tiɲɛ nana. Bon an bɛ Ala fo ko Ala wale ɲuman dɔn k'an bangebaaw fo k'olu wale ɲuman dɔn. Tiɲɛ don. Tila k'an kanubagaw fo ka kɛ girigiri fo ka Dija famille fo ka Worokiya famille fana fo. An bɛɛ de kelen an ka bolo di ɲɔgɔn ma ne an don. Wallahi. Mɔgɔ si kana arangili minɛ k'u kɔnɔ bilen quoi. Voilà fili le y'an sɔrɔ an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka yafa an ma an t'a ɲɔgɔn kɛ tuguni an de ye kelen ye quoi. An de ye kelen ye Worokiya ne yafar'i ma i fana bɛ yafa ne fana ma parce que n fana ser'i ma. I ma se ma ne de bin'i kan ne bɛ n'i kan ne b'o assumer. I b'a fɔ ne ba ɲɛna a ka yafa ne ma parce que kɛlɛ kɔnɔ wallahi kɛlɛ kɔnɔ fɛn sugu b'a kɔnɔ. T'a don. Donc n bɛ min fɛ i b'i tulo ci i b'i ɲɛsin nin ka di dɔw ye nin man di dɔw. On est ensemble Dija famille yafara nana servo min fana do wallahi yafari ma. Wallahi. K'a ka yafa ko loba yɛrɛ ka yafa i ka loba yan fɔ i ba. Bɛɛ ka yafa. Desane meshi fere a bɛ nin jasa meshi de la. E bɛ loba bila problème de la tuma bɛɛ quoi. N'o de fɔ dɛ ko loba. A bɛ nin jasa president Jamujan de la ka di sira ma. Awa banna. K'a merci. A diyara n ye trop. Ne yɛrɛ fana bɛ aw fo. Diɲɛlatigɛ la n'o de fɔ réseau in ye mɔni wɛrɛ de. Tan don. N'o de fɔ ko ne yɛrɛ bala de ne mina Dija ka mɔgɔ si ma da kan mais don min na n kumana a fɛ a ma a ye ɲininka a ko n grand sœur fatɔ ko n kɛra i ye n y'o de fɔ n ko arankini mɔgɔ tɛ aw fila bɛɛ aw ye n bonya Worokiya ye n den ye. Cɛ fana bɛ yen cɛ fana bɛ yen Fuseni Marega. Fuseni Marega baby. Ma filɛ. K'a Marega jaja ma na caméra la dɛ. Ma bɛ Faransi la k'a nana an ka marraine concert la. Awɔ. Fuseni ma bɛ yan. Ma caméra dayɛlɛ. Kan ma bɛ yan. Wala de e b'a fɔ ne ka caméra dayɛlɛ mun na. Ma e bɛ siran mun na. I kana fɔ n ka caméra dayɛlɛ. Fuseni ka furu de kan ka siri bala de ye. Ne ma se ma Dija ma se Fuseni ma. Fuseni de ka kurusiko kuma bɛɛ fɔ réseau in kan yan ne ma se Fuseni ma. Wala ni Dija yafara i kan ka yafa ɲini e de ma ne bɛ saga kunkolo jeni yɔrɔ min e de ma. I kan ka yafa ɲini ne bolo de ne man kɛnɛ. Fuseni yan bin maga t'a la dɛ. Dija e dɔnkili da e la Dija fana cɛ bɛ e bɛ dɔnkili da wala wara i kan ka di ko fɔ ne kasira. Ne b'i fɛ. Wala ne b'i fɛ. E ma fɔ ko ne kan mɛn ko bakɔrɔni n tɛ t'a da. Wala I love you. Thank you very much. An ka Dija ka anglais dɔɔni fɔ so much. Wala ne bɔra ka live de sigi sisan diɲɛ bɔgɔw bɛ ɲana n ko n yafari ma e m'o live ya. Ne m'o ye o cɛ Fuseni e teliyala dɛ. Ne y'i dulon de Dija de ne ka live tigɛ. Allah. Awa. Fuseni cɛ e teliyala dɛ. Ko ne y'a fɔ ni ka fantomu bɛɛ wele bɛɛ ko i yafari ma. Dija ko ma. Ni bila sa ne ma ye Dija. Ok n terikɛ namɛ sa n terikɛ. N bɛ nin denmisɛnnin fila ninnu fo ne bala den ye. N bɛ se wala de nafigiya. Wallahi Ala. Ko dɔ ka jimi fɔlɔ dɔ ka misiri welela ye. Y'a dɔn namu. Dija filɛ nin ye a furadama n b'a minɛ k'a di mɔgɔw ma a ma deli k'an sɔsɔ. Tiɲɛ dɔn bala de ka ɲi. Worokiya fana pareil. Wala Ala ka ɲi. Tu vois u ye bonya d'an kan ka considération d'an kan u sara tɛ n bolo. Wallahi. Ko u ni ce u yɛrɛ ye. Yabo. Ko mais ko diɲɛ sigilen don ko ka an lajɛ. Allah a y'a fɔ. N bɛ segin k'a fɔ tuguni diɲɛ sigilen don ka an lajɛ. Ne ni denmisɛnnin fila bila kuma la a ye Dija ma reproche kɛ Worokiya ma reproche kɛ. Wallahi har ne yɛrɛ mun ye kumaba ye ne yɛrɛ daminɛ. Tu vois
wallahi Ani ce aw yɛrɛ ye. mhm Ala ka kun aw si la. mina Kɛlɛ bɛ kɛ diyagoya k'a tɛ ban o ye ko wɛrɛ de. nyando Ayi bi Ala ka bɛn sabati an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛla la. Amina mɛri. Artiste fɛn fɛn bɛ ni filiw bɛ ne t'a fɔ ko kɛlɛ ne b'a fɔ ɲɔgɔn de don ani clashw ayi bi Ala ka fanu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ. nyando Dija i bɛ fo. mhm Ni mɔgɔ bɛ fo kɛnɛ kan Dija bɛ fo kɛnɛ kan. A bɛ fo. nyando dukure mangere Worokiya min y'a diya n ye ko ne ma ko ma mère ne ko a ko mon mère ne ko mon mère mun bagara Dija ma. mhm Ko n bɛ k'a kɛlɛ ko depuis n bɛ ka Dija kɛlɛ ko n b'a dɔn ko n jo t'a la. mhm Ko mais n binna ka n y'a kɛlɛ. yo Mais a fana ye mɔgɔ min ye n ɲɔgɔn laloman don. mhm N'a b'i fɛ a bɛ ko bɛɛ kɛ. nyando Awɔ e ɲɔgɔn nɔnɛ walayi. nyando de balade ite wala mhm N cɛba n y'o o de fɔ kunun aw Dija kun b'a ɲɔgɔn fili kɔnɔ. mhm Dija ye hakili sɔrɔ a bɔra. Dija yɛrɛ ye dɔgɔnin na dɔgɔnin fana kun bɛ fili kɔnɔ n'a ye hakili sɔrɔ a bɔra. mhm Ayi bi Ala k'an bɛɛ kisi setanɛ ma. Amina rabi. Dija ye bonya min d'i ma yarabi Ala i dɔgɔma ɲɔgɔn fana k'a bonya segin ma. mina Aw ni ce aw yɛrɛ ye. Vraiment kuma yɛrɛ tɛ ne da. Kuma tɛ n da nin kelen na. Tellement a ye ko dɔ kɛ n ɲa. A ye min kɛ n dusukolo la n yɛrɛ ni Ala de b'a dɔn. nyando Wallahi Fuseni ninnu ma a ye reproche kɛ. Mon mère dusu yɛrɛ de bɛ bɔ a yɛrɛ ma quoi. balade Balade i b'a dɔn n bɛ fɛ ka dɔ fɔ Worokiya ɲɛna. Awɔ. Nin diyara ne ye trop. A ye yafa deli bɛɛ fɛ a bɔra polémique kɔnɔ quoi. Oui. I b'a dɔn polémique ma ɲi artiste ma quoi. nyando O ko foyi tɛ ne ma min ye yɛrɛ. Wallahi. Ne y'a bɛɛ de vécu ka tila k'an sigi quoi. Tiɲɛ don. Wallahi ne y'a bɛɛ de ye ka tila k'an sigi. Ko b'a fɔ an ma wagati min an ka sabali an t'a ye quoi kɔfɛ de an b'a ye quoi. C'est vrai. Ya ya alors que mɔgɔw b'an yɛrɛ de ma quoi. Ya ya mɔgɔ mana ne bɛɛ b'a fɔ Dija e bonya i tɛ polémique kɔnɔ. Dala i tɛ kɛlɛ la jagoya de do i bɛ bonya. Alhamdulilah a bɛɛ ka yafa ne dɔgɔnin ma Worokiya Ashi Kone an bolo fila b'an kɔ. Ayi ko Ashi t'a kan tuguni. Mo Ashi. Dija den tɔgɔ sugu fɔ tuguni n b'i bɔ n kɔrɔ tɛ la. N tɔgɔ ye Worokiya Kone. N tɔgɔ ye Worokiya. Worokiya Kone. Worokiya o tɛ ka bɔ yen sa i bɛ Ala minɛ n'o ye de. Ala minɛ n'o bɛɛ de bɛ dɔn sisan. Ala minɛ n'o ye sa. O bɛna degi Worokiya Kone in na a bɛ dege a la jagoya bɛɛ cours di bɛɛ ma. Bɛɛ sabali kɛ k'a bila fan bɛɛ fɛ ka cours di bɛɛ ma Worokiya Kone. O tɛ se ka bɔ yen. Dija ni Ala y'an ka concert ɲuman tigɛ. balade Ne yɛrɛ ka boss ne Worokiya ka boss ye Touré Manju. Baba balade Touré. Awɔ. Ala. I ka don studio kɔnɔ i ka maraka kɛ in fasada a ta y'a ni a ta y'a ka nafolo ye. balade ayi jo nga fɔ maraka A banna Dija ka bɛ tila ka snapper Baba ka son na. A banna. A fɔ Dija ɲɛnɛ. Ko ne ko ni concert kɔɲɔw ka ca ko ni concert banna ne bɛ fɛ de. A k'a fɔ Jɔn tɛ n'a tu a la. garan don a ɲɔgɔnnaw la bi i bɛ se dɔnkili da sa dɔnkili da n jatigikɛ la. Wallahi. A ka wari d'i ma Ala ɲinalen de don a la a ka wari di an ka du i b'a dɔn an bɛ wari de fɛ. An bɛ baara kɛ ni wari de ye paraw jigi b'an kan wari minɛ. Allah. Wari minɛ an bɛ wari de fɛ anw tɛ funu fɛ bilen. Dija ko k'i ka dɔnkili da k'i kan fili kanubagaw bɛ ko de Bɛɛ bɛ k'a fɔ ko Dija ka dɔnkili da. Mani manga. Worokiya mani manga. Ala. Mani manga. Worokiya Ashi mani manga. Bamanan mati sangaranga. Allah Ala. Dili mara mansai sangaranga. kana Dija Mune mara mansai sangaranga. O fendi bembo, fendi kele abo jiwosa. Kele kunye munye. Na furowa. nyando Kele kunye munye. Tanuwa. Kele kunye munye. Surowa. Kele kele te ite soro. Sani ka kele ke ni te soro ibi ni wala. wallahi Dongili bila na fade ma. Dongili ti da fu. wallahi Sani bi dongili da fu. Ada horona, ada sebela mana.
mɔgɔ minnu b'i sɔrɔ miliyɔn na k'i yɛrɛ i somɔgɔw la diɲɛ kɔnɔ nano n bɛ foli bila an kanubaw ye Farafinna ni farajɛla ka barika da Bɔrɔjan ka se ka na hana ye Nana Siribo ina tu kala don ka barika da Dirisa Bilenka Foronto ye Nana Siribo yerni te fairi ka barika da an ka Fatumata Dolari ye goro banna ka barika da an ka Loba ye kɔrɔmuso min ye ne sɔn sɔnna hakili la bari Fatumata Dolari ɲɛji bɛ bɔ o cogo de ma a dalen don Ameriki ne de y'a fɔ pari a ɲɔgɔn tɛ kɔrɔmusow cɛla nano ne y'a fɔ ni Fatumata y'a fɔ seteri ni witeri cɛ b'a kɛ ka barika da an ka maraniw bɛɛ maraniw ka ca Tando ne yɛrɛ dɔ ye dɔ ye appel tigiw tɛ sabali awɔ bɛni a tapotin ara tapoter ara partager voilà an bɛ yan dankɔrɔbaw bɛ yan Fuseni yɛrɛ bɔra Espagne bɛ tila k'a adresse d'aw ma n b'a publier e ma Fuseni n'a ka bazin affiché kan n ko ne invité len don Tando n kɔrɔ ɲɛ kali ala la ni denw kɛra kelen ye mɔnɛ bi dɔ ba fa Tando tuni ko na ɲampa Allah yamba ɲampa ashi ko ne ma abugu na ɲampa ɲamu di dun suma yamba jija breza tun ko yamba tuni kalle mun na ɲampa ma halle wi ɲani an chugu mi koro honga wallahi ikan kadi talambila ika donglila jinga lame o ka kusani hi pulmiki nole ni nafati pulmiki mi anafa ga ndo nige Roki ani ya farihima ifana ga ya fama barambe dogo nyona Allah iga fo ne banyana kaga ya fama jina kana laga shisa iga fo mama nyana kaga ya fama bari anyo kucha manke anye fenta mo fo nyoma jembi ba lai Rokia jembi bande Rokia jembi bansa ni mogo miri ali ko saina ala ni de famine ne la Rokia ni mogo miri bi sabalisa ske melekeni ya munge jona mama rufle sanwere ya sanflana ne bolano Niye sigi ka miri mbe mɔsa ya sigi ala ma nin den bɛ mun dɔn mɛlɛkɛnin fitini kuma dɔn ni ne sigi ka n den najɛ n bɛ kasi ka kasi n ka sɔnɔ jɛn bi bansa ala ye ne sɔn fɔlɔ de la denmisɛnniya la i y'a tɔgɔma nalen Rokia fɛn bɛɛ ka jugu nka cɛsɛ ka jugu dɛ Rokia fɛn bɛɛ ka jugu dugukolo kan cɛsɛ ka jugu dɛ ni ma ni hakili ka fila bɛ don Rokia ne ye ko caman de ye Rokia ne ye fɛn caman mɛn bɛnbɛnbɛnw sirila ne kama pari o kɛra Rokia ne nana pari Ika giri kibina pari ko pari kadi Rokia hane fɛn caman ye ske ni ala sɔnna ma i bɛ dɔw pari ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ inshallah Rokia i bɛ se dɔnkili da la talan b'i la ni pari dɔ b'i la i ka artisiya b'a d'i ma tiɲɛ don ni Ameriki dɔ b'i la i ka artisiya b'a d'i ma ne de y'a f'i ɲɛna dɔnkili da dɔrɔn na n bɛ taa n bɛ se ni sirila mɔgɔw la i bɛ kɛ palan ye ni sirila mɔgɔw la i bɛ kɛ fugari ye ni sirila mɔgɔw la i bɛ kɛ mɔgɔfɛ mɔgɔ ye Tando siri mɔgɔ la o man jugu mɛ ka siri mɔgɔ la tigi k'i kɛ jɔn ye o de ka jugu sa
Kasiri mo la tigi ki ke fembe o ka jugusa. Dongli da doro. Dongli do di kadni. Limisi mo ti mo kasra kata dongli dala. Jati hu bolole mo. Parang fiani farajala jati hu bolole mbe. Boki wakilu do ala ni wakilu ala lebe fembaso. Tando. Dan ni jigi be mo ka abulu ki jigi ba kele ne kay jigi ko ala. Dongli da doro. Bala de afodi nyana ala kone abeme Seiba mama do di jande abeme Lisane. ala fangari ala de la mi ala fo kamba fo dia kam fa fo doni fangabi ala la sa bijande abeme mama di fara ne mama di bonyo we ali ni yara di nyuma do bali de ma aba fo imakla dija John Fembe be filile he nganti sabali ko gerado John Fembe be nyinare nganti sabali ko gerado dija ande abeme dija ni ala sonama nala na kira sonama abike ala ta e matise Oki ambi deli fendola. o fonde nyana ngoro fo nyana Rokia karine ini fenga nunga keleba. Chamani flabe kodivari. Akarine inu kama ngamba. Mamadi ni levier. Mamadi ni levier. Orozi akarine ini mamedi ni levi ka keleba. Ani zaliza ha. Rokia nyenye ninkelari nteche ninkelai. Ano. Rokia ni fori beso robia akarine. Rokia ni mari dukulo be foro yoga kamaro kadne Ano. akadine ikaya fa zalisa ma kaya fa levieni mamedi ma hobe jani Okay, ka ba? dijani yanyi ninna mbak Seiba mama do dijani yanyi ninna mbak bari ne kula ka minda dija dukure amane mine enke wale ma bijani yanyi ninna fe mona ne ta ki demishani ala dijama ga buto Kana kasi. mado dijama ga buto erija dija dure dija kana ga shini baby bo Wallahi. Dia mau usa. Kana bala kasi de dija. afo dija nyana ala na nyiri wo pya ko ne ve mbaki Ojera. bari ne penche madaka na nyiri na fe mbaki Na. dija mage mage bari ne kumache mo fama dire ni mbere me kakla ga fo ga ya fara ni ma de misani yala muna ne ti yakiye Aya fara nere ya fara mbe ya fara. na ko ne ya kembaki Nadira nebe kuma kelele finya na mi fama ala na mala bi lay juwe jengono abahanyiza fama ala kana to kumpana fama ala kana to jengo juwe are la tuni fama ala kana to gintala bi lay ikita mai jari ma ne ta ve ko jugu badu dijani anyi ninne fende wawe seiba mamadu dijande wake obi kanchama fo bido ina ne makoti maka kumala barnyake minna nakaya farabana dijani tu konne ma bido ina kiti ya fani ma ne malu ya kulisa Ano. Omogote. bala de afodi ya nyana na tu konne ma kati ya fane ma bila imalo ya kumin jogi Ano. Omogote dija. Omogote. ngana ko ya faranne ma na fe minni na fe bake kontrate ngambake bari ngoga ya fane ma aya klochi kanyare chiga ya fane ma teniseni yala bijande wa kiye seiba mama rodi ya ne wa kiye dijande wa kiye seiba dijande wa kiye bari nye tula bosi mi no fe mi nye ture manuye aman tonto kola de balade Tiado. Aya fara sa. dia kuma mani kuma dombaliyate anambi do kodi wari do hinna chakera alanyana Wallahi. nati galunda mo shila wasa kera alanyana
billahi talahi explication te ni mashire che nyana maya ko bala dembi do ko di wari do hinna ha che do jo untinna sa wora fi do ko di wari do hinna misi chama ko menna sa ni ne kulala kambulo da ko ngole ga babe mi akone ma kiya imanya di wonne nyaga woro kiya konne fle ko imane labila njuwe fle ko ako kiya ngonna mo ako Fatuma ta deni imane tuito kore la chefle ko ako kiya na taika tugunere go demiseni yala kana kodi wari woro kiya kono ni fenye soro sekinni mi wolo bijana segala nyani nanchi kuma chama foya nena namba nove kodi wari kana bemba jatigi ke manju turete embonya kala dia ngo baba ture ma akera todi jigi tanne na kodi wari fakan shiri madinye baka shiri madinye artiste de ala ne bargu yale menne ba ke chodi jigi ya tene la ya jigi tenna tu yalla nyenteru bege nyenje ke nyobege ne yensinju bege baba ne ba ke chori manju akone ma ki yangunamu ako woro ki akone babbo dentie ako ki ane education kono do hode ka tamu dali fani makan chelala ala nebi fama do woro ki akone nebi mani finde me mamme faka yere deme ya nebi so ite to kumpana dija adoni bide ya che to madese adoni bide ya che kuma kadmo madese adoni bide ya che na folo mugo madese adoni bide ya che bila yi consideration madese turake ne ko semeni klen ko no kanje ali ni ne sigile e bado ko depression te de rokia namu ke ko ke ni jeno farala ne binamu fo menamu bija kuma wachaza rokia ne kuma ne bimbuda ku pariwa Allah sebo sa belade akainda kana kasiya akainda rokia ne jeno tu meno fe rokia ne bimbuda ku ngokulewa Kana kule dija. dija sebo C'est bon, kana bala kule. de anga fenta to akainda dija belade akainda Akaim. akainda ku jabi tu mene bolo digi ya de la pari donc le namba de liga kuma fale nyona afora ko wila kambila nyona neni jati ku mene ngolo ko tabaraju ko sababu he kanini jati ko mo ngani munye kanu bla nyona exercice so klenka ano akera di mena mu fo mina mu je akera me ko ka to ala bolo ngato ala bulala ga atigire do ko ka to ala bolo wanya di mimma tesno wala de abagla kuno ya so ko man mon balulinte kuno ya so ko ma sebo balulinte ano an ko di ala masala ta de ci wala de C'est vrai.